ne balima o don y'a fɔ n ka video kɔnɔ n ko an bɛ sira la ka taa Kidali an bɛ sira la ka taa Kidali sali fitinin an b'a kɛ Kidali o kuma fɔlen Sema mɔgɔw ja tigɛra o kuma fɔlen Sema mɔgɔw kɔnɔ bolila o kuma fɔlen Sema mɔgɔw bɛ ka démissionner a bila n t'a bila tasuma kami de ma d'i ma a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na ne balimaw depuis o kuma fɔra Sema mɔgɔw n'o ye Azawadi mɔgɔw ye n ka cɛ u ka ɲɛmɔgɔba i y'a faamuya b'a la a ye ji kɛ bitɔn na k'ale démissionnera ye wa mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ale ka tɔn kɔnɔ k'a bɛɛ ye marifa bila k'u bɛ Asimi kɔ k'u bɛ Asimi kɔ bi k'u bɛ Asimi kɔ sini wa k'u bɛ Mali fɛ n ka cɛ a bila n t'a bila i ni ka filan de bɛ ɲɔgɔn na cɛ min bɛ jamana in kun na molobaliya tɛ kɛ a la ye wa a bɛ jamana in segin a danbe kɔnɔ kuma fa n'a ba filɛ cɛ min bɛ jamana in kun na n'o ye Asimi Koyita jigitugu masa hɔrɔnmuso ɲalen den muso ɲuman den muso sabalilen den bilahi a bɛ jamana in segin a danbe kɔnɔ hali o siga tɛ anw na Sema mɔgɔw i y'a faamuya b'a la u ka ɲɛmɔgɔba ko Idrisi Agi walima Idrisi Tali je sais pas o bɔra ka degré dɔ bɔ i y'a faamuya b'a la ko min ye olu semaw ye k'u ye marifa bila i y'a faamuya b'a la k'o tɛ Mali kɛlɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke k'olu bɛ Mali bonya i y'a faamuya b'a la fo ka taa se u ka don laban ma k'olu tɛ molobaliya k'u t'a ta ka ɲɛsin Mali ma tuguni cɛ ka kɛ cɛ ye bilahi cɛ ni jɔra i jɔyɔrɔ la bilahi i bɛ bonya a bila n t'a bila bilahi tasuma kamiw de ma da i tɛgɛ kɔnɔ a wari min tun bɛ di Sema mɔgɔw ma n'u bɛ taa don marifa la k'a di jihadisiw ma Asimi y'a tigɛ ka tila ka kangari daw ye marifa bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo Kidali n'i m'a bila i ba ye su wolo mais c'est comme ça a minɛnw b'an bolo a se bɛ an ye bi a cɛw b'an bolo i y'a faamuya b'a la dusu b'an kɔnɔ n'i m'a bila an bɛ tagama i bo kan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ayiwa Sema mɔgɔ fagalaba ninnu i y'a faamuya b'a la terroristeba ninnu bingalikɛlaba ninnu Mali cibagaw hɔrɔnkolo nantankolo dunan minnu nana sigi anw faw ka jamana kɔnɔ i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ Mali tila u sigi b'u malo kɛnɛ kan bi ko Mali ka yafa olu ma k'olu tɛ kɛlɛ marifa ta tuguni ko ka ɲɛsin Mali ma k'olu tɛ Maliyɛnw faga tuguni Azawadi mɔgɔw n ka cɛ mɔgɔ kan ka sabali waati min na se b'i ye mais i dɛsɛlen kɔfɛ i y'a faamuya b'a la o tɛ sabali ye mɔgɔ kan ka sabali waati min na i bɛ se ko la mais i tɛ se ko la waati min na ko e bɛ sabali Ala mago t'i la wa jamana kɔnɔdenw mago t'i la kuma fa n'a ba filɛ Ala y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ k'i k'ale Ala yɔrɔ ɲini waati min na se b'i ye waati min na i ka kɛnɛ waati min na i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ i k'ale Ala yɔrɔ ɲini i dɛsɛlen kɔfɛ i tɛ se ka kogo ta i tɛ se k'i cun i bɛ tagama ni bere de ko e bɛna Ala ɲini Ala ka sira t'i la i sira yɔrɔ min na Ala k'i kɔden pɛrɛn wa Asimi Koyita ninnu de tun ye Asimi minɛ Mali sɔdasiw 160 ni Azawadi de tun y'u minɛ n'aw hakili b'a la fo Diko taara négocier Asimi yɛrɛ tun b'o jama la ni Azawadi de tun ye Asimi minɛ i y'a faamuya b'a la ka bɔrɔ fa cɛncɛn na i y'a faamuya b'a la ka a da Asimi kɔ la ka Asimi ɲɛ siri k'a bolo siri k'a bila kɔfɛ Asimi n'u démissionnera an b'a fɔ ko alihamudulila n'u tɛ marifa ta Mali kama tuguni an b'a fɔ ko alihamudulila mais jɔyɔrɔ kana d'u ma n'u bɛ sɛnɛ kɛ u ka sɛnɛ kɛ n'u bɛ taa tunga la u ka taa tunga la kuma fa n'a ba filɛ n'u démissionnera an b'a fɔ ko alihamudulila i y'a faamuya b'a la an bɛɛ ye Maliyɛn de mais ka démissionner kana don anw ka servisiw kɔnɔ ka na u bila sento kɔnɔ walima k'u bila baarakɛ ɲɛnamaw la kana kɛ dɛ mafalaw de wa ninnu tɛna kɛ Maliyɛnw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke u dɛsɛlen u bɛ na k'u démissionnera i y'a faamuya b'a la an tɛ Mali kɛlɛ tuguni an tɛ Mali dɔgɔya tuguni dɛsɛ don satande bɛ an bolo avion bɛ an bolo drone bɛ an bolo i y'a faamuya b'a la blendew bɛ an bolo n'i ma sabali an b'i ku tigɛ i y'a faamuya b'a la an bɛ tagama i kan o de la k'olu démissionnera k'olu tɛ Mali kɛlɛ tuguni i y'a faamuya b'a la ko Mali ka yafa olu ma an bɛ se ka yafa aw ma mais aw tɛ ta baara la Mali kɔnɔ dugukolo bɛ ni min bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ sɛnɛ kɛ ni min bɛ taa tunga la i bɛ taa tunga la ninnu ye kafiriw de ye Ala juguw don tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Maliyɛnw kan ninnu de y'a lase an ma an fa n'an baw ninnu sara ninnu de y'u faga janfa min bɛ Mali kɔ kan ninnu don accordaliser tɔɲɔ min bɛ Mali kan ninnu don wa ninnu tɛ Ala don o tɛ kira don o tɛ miiri i y'a faamuya b'a la
Alpha Mor Konare bonya sugu bɛɛ nunu ye ka faso nafolo ta centaine de milliards k'a di nunu ma k'u ka sabali o ma sɔn sabali ma ATT faso nafolo ta centaine de milliards k'a di ni Azawade nunu ma k'a di ni Sema mɔgɔ nunu ma k'u ka sabali an bɛɛ maliyɛn don o don u ma sabali u ma miiri Ala la u ma miiri anw ka u ma miiri foyi la bi waraba bɛ jamana kunna cɛw ka cɛminɛ cɛ dankɔrɔba a sigira don min na a y'a ɲɛsin lakana de ma a sigira don min na a ye minɛnw de san ni jamana i b'a to i ka so n'i y'a lase a ma an b'i kun ci k'i da fara dankɔrɔba ye minɛn san molobaliya tɛ kɛ anw na i y'a faamuya b'a la accordaliser minɛn de t'i bolo i y'a faamuya b'a la Mali ka tila fila ye minɛn de t'i bolo Mali ka dɔgɔya se de t'i ye bi se bɛ anw ye anw tɛ dɔgɔya cɛ fɛ an tɛ dɔgɔya muso fɛ i b'a ta anw ka damanda ma ni m'a ta o ma an b'i ku tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa Azawadi mɔgɔw n'aw seginna aw kɔ alihamudulila mɛ anw ka jɔyɔrɔ di aw ma Mali kɔnɔ o banna pewu parce que aw de y'an fa n'an baw faga mɔgɔ minnu sara olu tɛ wuli tiɲɛni min donna jamana kɔnɔ a bɛɛ tɛ se k'a réparer wa aw ka nin yafa ani aw ka nin démission dɛsɛ don ni se tun bɛ aw ye aw tɛ démissionner wa aw tɛ dɛsɛ parce que aw ko i y'a faamuya b'a la ko farafin t'aw mara ko Ala ye aw dilan ministre ye farafinw gɛngɛ ko aw ka fisa ni farafinw ye o de bɛ ninnu kunkolo kɔnɔ suraka jɔn ka bɔ fo Libi ka na sigi an ka jamana kɔnɔ an ka territoire kɔnɔ ko fo k'aw ka tila dɛ an b'an ka passeport dilan dɛ an b'an ka wari dilan dɛ an bɛ nin kɛ dɛ Azawadi ne m'a fɔ n ko a tɛ kɛ Asimi na ne m'a fɔ aw ye yan n ko a tɛ kɛ Asimi na n ko sali fitini bɛna taa kɛ Kidali sali fitini an b'a kɛ Kidali n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ yen nɔ marifa b'i bolo i y'a faamuya b'a la i ba ye su wolo j'ai dit à tout le monde ici n y'a fɔ semaine tɛmɛnen n ko an bɛ taa sali fitini an bɛ taa kɛ Kidali n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ yen nɔ Mali tilaliko kuma bɛ e da kɔnɔ i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye a i ɲɛ t'a la o bɛ ka démissionner o b'a dɔn se min b'an ye bi o b'a dɔn an bɛ se ko min na bi i y'a faamuya b'a la aw ka ɲɛmɔgɔba ko Ismaili i y'a faamuya b'a la ko Ismaili Agi je sais pas o tɔgɔ ninnu n ka gɛlɛn ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la n t'a si dɔn quoi o tɔgɔ ninnu fɔli fo k'i ka tile 3 de kɛ k'a kala sinon a tɔgɔ tɛ se ka to mɔgɔ kunkolo la tɔgɔ bizarre dɛ ninnu ni u tɔgɔ ninnu yɛrɛ maliyɛnw tɛ et sinon maliyɛn bɛ kulu bali Fofana Jagite Bala Yira i b'a fɔ un coup hali a man gɛlɛn mais ninnu tɔgɔ yɛrɛ fɔli i b'a dɔn k'u bɔra lahara de ka na sigi anw fɛ yen nɔ ka n'anw fɛ an ka sigiyɔrɔ di aw ma aw ka muruti i y'a faamuya b'a la depuis 1960 dawolo ninnu bɛ molobaliya la Musa nana k'u ku tigɛ u tun sumara dɔɔni Musa tile la u tun y'u calmer dɔɔni mais depuis Alifa nana k'anw ka marifaw jeni k'anw ka sɔrɔdasiw sen siri k'u bolo siri ninnu ye muruti fari da tuguni ko fo k'olu ka Mali de tila fila ye a kana bila Asimi tile la an ye ko sugu bɛɛ kɛ ninnu nɔfɛ k'u ka sabali u ka marifa bila an bɛɛ de ye kelen ye k'olu t'a bila Asimi a ɲɛsi kɛlɛkɛminɛn ma satande sanna avion sanna pick-up sanna o jamana tɛ Afiriki an tɛ se ka min bunte o jamana tɛ Afiriki an tɛ se ka min ci o jamana tɛ Afiriki an tɛ se ka tagama min kan o b'a dɔn ko bi ko se bɛ an ye accord d'Alger a validé la tɔ tɛ bi a tɛ validé bi a tɛ validé sini wa i y'a faamuya b'a la Mali tɛ tila fila ye aw seginn'o kɔfɛ an mago b'a ka seginni na don min na se tun b'aw ye n'aw tun seginna alihamudulila don min na aw bɛ se ko la i y'a faamuya b'a la n'aw tun sabalila alihamudulila mɛ aw dɛsɛlen kɔfɛ k'aw sabalila ko yafa ka kɛ aw ma aw tɛ Mali kɛlɛ tuguni n'aw tɛ Mali kɛlɛ alihamudulila i y'a faamuya b'a la alihamudulila mɛ jɔyɔrɔ tɛ di aw ma Mali kɔnɔ jɔyɔrɔ tɛ di aw ma sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen tungalataga bɛ yen a bɛɛ bɛ yen mɔgɔ minnu y'aw bila nin kɛwale jugu na a ye taa olu ka jamana kɔnɔ sinon anw fɛ Asimi ni ɲana ninnu ma bilayi ninnu tɛ ɲɛ i ma n'i ye ninnu bonya u b'i dɔgɔya wa ninnu tɛ ɲina ninnu ye kafiriw de ye bilayi maafalaw don o tɛ ɲina bi o tɛ ɲina sini o tɛ farafin yɛrɛ fɛ olu bolo ko Ala y'olu dilan ministre anw gɛngɛ nin de b'olu kunkolo la olu ka fisa ni anw ye i y'a faamuya b'a la olu ka fisa ni farafin ye o de bɛ ninnu kunkolo la wa n'u seginn'u kɔfɛ i y'a faamuya b'a la o y'u yɛrɛ ka hɛrɛ ye o y'u yɛrɛ ka hɛrɛ ye n'u seginn'u kɔfɛ o y'u yɛrɛ ka hɛrɛ b'o la mɛ jɔyɔrɔ kana d'u ma kana hinɛ o la ninnu de ye Asimi minɛ yan i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasi Mali sɔrɔdasi 160 min minɛna ninnu de y'a minɛ Asimi yɛrɛ tun b'o la o ye min da ye ka e b'a dɔn mɔgɔ sugu minnu dɔ e b'u dɔn kana segin kɔfɛ dɛ i y'a faamuya b'a la kana place d'u ma kana foyi d'u ma maliyɛnw don kana mɔgɔ kun ci kana mɔgɔ da fara mɛ ni min ye molobaliya ta ka ɲɛsin an ma i y'a faamuya b'a la kisɛ don a nun fɛ
i y'a faamuya bala i ka wuluden tigɛ c'est comme ça bana jugu fura ye fura jugu ye ala jugu k'a feere mɔgɔ nɔgɔlen bɔnɛma wolo san joli aw bɛ k'anw ka jamana ci san joli aw bɛ k'anw balimaw faga san joli kisɛ bɛ aw bolo ko mali ka tila fila ye bi Alizeri tɛ se k'an bolo tɔgɔ min k'a bila kɔfɛ k'an bolo tɔgɔ min k'a bila an kɔfɛ faransi tɛ se o jamana tɛ min bɛ se bi se bɛ an ye ni ma t'anw ka damada ma an b'i faga bi k'aw démissionnera k'aw tɛ mali kɛlɛ tuguni e bɛ mali kɛlɛ ka taa min i bɛ mali kɛlɛ cogo jumɛn se t'i ye ka mali kɛlɛ a minɛn t'i bolo a cɛ t'i bolo a barika t'i la i mana an ka mɔgɔ kelen faga bilahi an bɛ tagamaw bɛɛ kan i mana an ka mɔgɔ kelen bana bilahi an b'aw bɛɛ faga an sigilen bɛ ko de kɔnɔ azawa dide molobalidenya don pititi patata bilahi jugusagudenya don bibi na se bɛ an ye n'i y'an dɔgɔya an b'i kun ci an b'i kun ci wala o tun ye azawadi mɔgɔw ka yɔrɔ ye asimi i y'a faamu n'u seginn'u kɔfɛ ka n'u kun ci ka n'u dafara ka na s'o ma mɛ min ye jɔyɔrɔ ye ka na jɔyɔrɔ d'i ma dɛ bilahi ne ye jɔyɔrɔ di ninnu ma ni ko ninnu tɛ ɲina o tɛ ala don o tɛ kira don sinon bonya tɛ yen maliyɛnw ma min kɛ ninnu ye bilahi ATT tun bɛ anw ka wari ta centaine de milliards k'a di ninnu ma k'u ka sabali o don o ma sabali dɛ jugu sagoba min nana n'a bɛ lahara bi o fana tun bɛ faso nafolo ta ka taa di ninnu ma sira tɛ dilan ji tɛ di fantanw ma dugu tɛ dilan foyi tɛ dilan o wari bɛ ta ka taa don marifa la ka di jihadisiw ma k'u k'an fa n'an baw faga walasa mali nɔrɔ ka kɛ olu ta ye olu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba ka n'i jɔ bi k'ale démissionnera k'ale tɛ Asimi kɛlɛ tuguni a b'a dɔn k'a fɔ n'a m'a bila a yɛrɛ satɔla don n'a m'a bila ale yɛrɛ fagatɔla don n'a m'a bila a bɛ taa lahara o de la k'ale démissionnera i ma démissionné ka se t'u ye i ma démissionné waati min na fanga b'i la i ma sabali waati min na i bɛ se ko la bi ni sabali an ka sira b'i la c'est à dire que i tilenna yɔrɔ min na tile k'i kɔden pɛrɛn anw t'a fɔ ka nɔgɔya dɛ ko n'u seginn'u kɔfɛ ko bɛn de ka ɲi bɛn de mɔgɔ minnu fa n'u ba sɔrɔ a bɛ se k'olu lakunu wa o ye mɔgɔ minnu somɔgɔ fa a bɛ se k'olu lakunu wa o ye tɔɲɔ min da mali kan o bɛ se k'o fɛngɛ yan o y'an ka miliyari hakɛ min don o bɛ se k'o lasegin yan bana jugu fura jugu ye n'u seginna u ka sigi u yɛrɛ ma mali kɔnɔ ye n'u démissionnera u ka sigi u yɛrɛ ma mali kɔnɔ ye sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen y'a faamuya b'a la bagan mara yɔrɔ bɛ yen n'u bɛ bagan mara u ka bagan mara n'u bɛ sɛnɛ kɛ u ka sɛnɛ kɛ mɛ k'u ta k'u bila fonction publique kɔnɔ tuguni nin y'a bannen de parce que ninnu ye ala juguw de kafiriw don mali dan tɛ kidali ye kayikaw bɛ yen bagunikaw bɛ yen i y'a faamuya b'a la kulukɔrɔkaw bɛ yen mɔgɔ si ma muruti fo ni mɔgɔ nɔgɔlen ninnu k'olu jɛlen don olu ka fisa ni farafinw ye a bi se bɛ anw ye n'u ma marifa bila n'u ma maliyɛnw bonya n'u ma bɔ an ka dugukolo sanfɛ i y'a faamuya b'a la accord foyi tɛ appliqué mali kan tugun mali tɛ tila fila ye o de la u seginn'o kɔfɛ ko k'olu démissionnera se tun bɛ e ma démissionné se tun bɛ e ma sabali se tun bɛ e ma maliyɛnw bonya bi se tɛ e ye k'an ka yafa e ma mais va te faire foutre indigne i y'a faamu voilà ala ka hinɛ aw la k'aw dara suma de toute façon Asimi de bɛ yen mali tɛ dɔgɔya tuguni maliyɛnw tɛ faga tuguni joli tɛ bɔn tuguni i bɛ maliyɛnw bonya de sinon an bɛ tagama i kan i bɛ maliyɛnw bonya de sinon an b'i kun ci k'i da fara o cɛ de bɛ mali kunna bi i m'a ye a ye kangari da u ye k'aw ka marifa bila an setɔla don Kidali an bɛ sira la ka taa sali fitinin an b'a kɛ Kidali k'aw ka marifa bila n'aw ma marifa bila n'a ye cɛw tɛ sɔrɔ yen de i y'a faamuya b'a la i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye u b'a dɔn min bɛ yen o ale ka kuma man ca dɛ wa a tɛ kuma fila fɔ n'a ye min fɔ a b'a kɛ de jigitigiw masa ala ka barika don i la mali bɛ ka kunna wolo bi mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ bi maliyɛnw bɛ ka bonya baara bɛ ka kɛ hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ i tile la ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ i tile la bi mali bɛ ka bonya ni nin tun ye buwa tile ye azawadi tɛ ci azawadi tɛ démissionné azawadi tɛ sabali wa azawadi tɛ segin a kɔfɛ ni nin tun ye buwa tile ye mɛ nin ye Asimi de tile ye pikapu bɛ yen drone bɛ yen avion bɛ yen satanide bɛ yen bɔmujugubaw bɛ yen i y'a faamuya hali min tɛ olu ye an bɛ se k'u kun ci k'u da fara se t'u ye tuguni ko k'an ka yafa olu ma cɛ anw tɛ se ka kɛ président ye sinon mɔgɔ minnu filɛ nin ye k'olu démissionnera k'olu tun ye azawadi ɲɛmɔgɔ ye ka na négocier mali nɔfɛ
u nalen négocier n b'u bɛɛ bolo bila o kɔfɛ ka malɛti ka siyɛnni k'o bɛɛ tɛgɛ la ka t'o bila fo kasobonba kɔnɔ ninnu y'an fa n'an baw de faga ninnu y'an ka nafolo min tiɲɛ a ka bon hakili ma banajugu fɔra jugu ye ni ne tun ye président ye walima ni ne tun bɛ wage jɔyɔrɔ la ninnu nana ko an ka bɛn ko an ka négocier joli tɛ suma nɛn kan joli tɛ suma nɛn kan dɛ banajugu fɔra jugu ye ani maliyɛnw dun n'u n'an bɛɛ ye kelen ye a ye mɔgɔ hakɛ min tɔɲɔ o ye mɔgɔ hakɛ min faga o ye kasara min ladon jamana kun o kan ka juger de fɔlɔ k'u minɛ k'u juger fɔlɔ parce que bɛɛ bɛ ninnu ka kɛwale dɔn bɛɛ b'a dɔn ninnu ye démodèle mun ye ninnu tɛ se ka pa paga kɛ Mali la ne y'a fɔ ko Azawadi ko banna Kidali bɛ k'an ta ye sali fitinin an bɛ taa sali fitinin kɛ Kidali sali fitinin an bɛ taa kɛ Kidali sali fitinin bɛ kɛ Kidali ninnu bɛ taa min ewa anw ka kiiritigɛlaw kan ka wuli k'u jɔ mɔgɔ minnu bɛ négociation na bi Azawadi mɔgɔ minnu bɛ négociation na bi ko olu démissionna o tɛ Mali kɛlɛ tuguni o bɛ Mali bonya k'u bɛɛ minɛ ka taa n'u ye kasobonba la k'u juger n'o kɛra mɔgɔ minnu bɛ na olu kɔfɛ o bɛ Mali bonya mɔgɔ minnu bɛ na olu kɔfɛ o bɛ Mali bonya nin de y'a kɛ cogo ye o ewa nin de ye tiɲɛ ye mɛ bɛ se ka mɔgɔw faga cogo jumɛn ka jamana ci ka tila ka n'i jɔ an ma ko e t'anw kɛlɛ tuguni bɛ se ka kɛ cogo jumɛn non ninnu de ye jihadisiw ye ninnu de ye terrorisiw ye ninnu ka jugu ka tɛmɛ Osama kan ninnu ka jugu ka tɛmɛ Yadi Agali kan ninnu ka jugu ka tɛmɛ Amadu Gufa kan ewa ninnu de ye kojugu kunyanfan ye ka Mali danbe bɔ a la k'an ka nafolo cɛ k'an balimaw faga ninnu de y'a kɛ bi ko se t'aw ye aw dɛsɛlen kɔfɛ ko aw démissionnera an tɛ Asimi kɛlɛ tuguni an bɛ sa Asimi kɔ Asimi ɲɔgɔn tɛ mais va te faire foutre joli tɛ suma nɛn kan banajugu fura ye furajugu de ye a y'an ka mɔgɔ hakɛ minnu faga k'u minɛ k'u don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ ninnu bɛ se ka mun kɛ Mali la ninnu bɛ se ka mun kɛ Mali la criminel kan ka taa kaso de la terroriste n'a minɛna kan ka taa kaso de la terroriste ka n'i jɔ anw ma ko an ka négocier k'olu ye marifa bila bilahi n b'i bolo bila i kɔfɛ fo kasobonba la i ye tiɲɛni min kɛ n bɛna a bɛɛ dalilu d'i ma i ye nin de kɛ i man ka bɔ kaso la i ye mɔgɔ fagala de i bɛ bila a kɔnɔ mais c'est tout voilà n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw min ye i y'a faamuya b'a la jigitugu masa Asimi Koyita a n'a ka cɛdenw Mamadu Kasonke o wolow daliko la tuguni min ye CMDT ye i y'a faamuya b'a la vérificateur général a y'a nun don yen nɔ i y'a faamuya b'a la ka yen bɛɛ sumusumu a bɛ komi ni ye wulu minnu bɛ taa dɔrɔgu ɲini quoi bilahi anw ka vérificateur général o donna CMDT kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka dugu y'a faamuya b'a la fantan naani bɛɛ la k'a bɛɛ gujuba k'a bɛɛ vérifier k'a bɛɛ ɲɛɲini depuis 2017 ka na bila 2020 na sonyani min kɛra kɔnɔ o bɔra n'a bɛɛ dalilu ye ala ka barika don jigitugu masa la baara bɛ ka kɛ hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ lafiya bɛ yen CMDT i bɛ ka tile la k'a daminɛ 2017 fo 2020 i y'a faamuya b'a la anw ka vérificateur donna a kɔnɔ k'a don k'a bɛɛ ɲɛɲini mɔgɔ minnu tun bɛ yen baara min kɛra ani baara min ma kɛ faso nafolo donna sira jumɛn fɛ a kɛra mun ye mun sanna mun dira maliyɛnw ma mun sɔrɔla i y'a faamuya b'a la o y'a sɔrɔ nafolo fɛn fɛn tun bɛ ka sɔrɔ o y'a bɛɛ tusu plus de 3 milliards et quelques miliyari saba ni kɔ vérificateur général bɔra n'o de ye o taara sɔrɔ CMDT mɔgɔw y'a bɛɛ suɲɛ miliyari saba ani kɔ nka cɛ ninnu tun bɛ k'anw joli min de i bɛ ka tile la mɛ ko Gasama delila k'a fɔ ko i bɛ ka tile la ko n'i m'a suɲɛ ko i ye batard de ye aw ka hakɛ to de n bɛ sunkalo de la kuma n'a fɔ cogo don Gasama y'a fɔ a video bɛ ko i bɛ ka tile la ko n'i m'a suɲɛ ko i k'anw joli min waati min na sira tɛ yen waati min na Ogosago bɛ ka ci Munduru bɛ ka ci Jura bɛ ka ci Segu bɛ ka attaquer Sikaso bɛ ka attaquer Baguni bɛ ka attaquer Kayi bɛ ka attaquer lakana dan tun ye Bamakɔ de ninnu ma miiri n'anw ka foyi ye bilahi ni ne tun ye président ye mɔgɔ min bɛ nin wari hakɛ suɲɛ 3 milliards et quelques bilahi n b'i minɛ de ka taa n'i ye suguba la i y'a faamuya b'a la dɔrɔnin min b'an bolo k'a jɔ i kun na ye ka bɔnjugu k'a jigin i kan bilahi a b'i faga bɛɛ ɲɛna n'o kɛra i ka wari bɛ n buru suguba la i bɛ taa lahara ka na dalen sɔrɔ yen bilahi n'o tun bɛ a b'an ka constitution fana kɔnɔ minɛ peine de mort b'a kɔnɔ mais a tɛ k'a kɛ quoi Mali ka segin a danbe kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ
bila faut que mɔgɔ faga de ka y'a la Mali ka bonya bi i y'a faamuya bala ni mɔgɔ ye soni kɛ k'a minɛ k'a boso bɛɛ ɲɛna k'a minɛ k'a kun ci k'a faga bɛɛ ɲɛna a b'an ka sariya sunba kɔnɔ plein de morts o de y'a kɛ cogo ye bana jugu fura ye fura jugu ye mɔgɔ bɛ se ka wari suɲa mais centaines de milliards cɛw kɔlɔlɔ ka bon dɛ miliyari soni senfɛ mɔgɔ hakɛ min bɛ sa parce que u bɛ dɛsɛ baara la u bɛ dɛsɛ ji la u bɛ dɛsɛ kɛnɛya la u bɛ dɛsɛ lakana la u bɛ dɛsɛ fɛn bɛɛ la miliyari soni senfɛ mɔgɔ min bɛ miliyari suɲa bilahi ka jugu ka tɛmɛ hali makɔrɔn kan mɔgɔ min bɛ miliyari suɲa i ka jugu ka tɛmɛ hali makɔrɔn kan i b'o tigi minɛ dɔrɔn i y'a faamuya b'a la k'a bɔ baara la pewu o de y'a kɛ cogo ye dɔ bɛ yan ko Mohamed Sissoko ale bɛ k'a fɔ ko non bala yɛrɛ je sais pas non i bɛ ka non fɔ ko min na quoi n ka cɛ bana jugu fura ye fura jugu ye dɛ CMDT vérificateur général donna ye i y'a faamuya b'a la k'a ko bɛɛ vérifier k'a bɛɛ ɲɛɲini i y'a faamuya la 2017 kana bila 2020 na o ye miliyari 3 ni kɔ de suɲa e cɛ o ye wariba ye dɛ miliyari 3 ni kɔ e bɛ miliyari 1 b'o hakɛ dɔn miliyari 1 i b'a di ne ma don o don bɛ 5000 don a la a bɛ bɛn san 80 ni kɔ de ma 1 milliard i b'a di ne ma don o don bɛ n ci a la don o don bɛ wari kɛ marase don o don bɛ taa juga san n bɛ taa jaba ka juga san don o don bɛ t'o san k'a dun k'an kɔnɔ fa k'an min k'an fa san 100 n b'o de kɛ a tɛ ban 1 milliard mɔgɔ min b'o sigiyɔrɔma 3 ni kɔ suɲa i b'a minɛ dɔrɔn k'a kan tigɛ bɛɛ ɲɛna k'a minɛ dɔrɔn k'a kan tigɛ peine de mort a b'an ka constitution kɔnɔ peine de mort b'a kɔnɔ peine de mort k'i minɛ k'i faga a b'an ka sariya sunba kɔnɔ e t'a dɔn ninnu y'anw faga e t'a dɔn ninnu y'anw faga ayiwa nin ye CMDT mɔgɔ de ka baara ye dɛ ayiwa baara bɛ c'est à dire que zone ninnu bɛɛ minɛtɔla don constitution ka ban dɔrɔn constitution min dilanna bilahi ni maliyɛn denw n'aw y'a voté baara bɛ ban sisan parce que constitution min tun b'u bolo a ye c'est à dire que a ye faveur caman de d'u ma i ɲɛ t'a la depuis Asimi ko k'a b'a falen u bɛ kule la constitution min tun bɛ yen i m'a ye depuis Asimi ko k'a b'a falen u bɛ kule la dɔwɛrɛ tɛ o olu tun protégelen d'a kɔnɔ zone de tun protégelen b'a kɔnɔ faso nafolo bɛ sun o tɛ se ka taa kaso la i m'a ye depuis Asimi ko k'a b'a falen o bɛ bɔ fara la u n'u ka jatigi ninnu faransi ko non k'a kana falen zone yɛrɛ b'a la k'a kana falen olu ka hɛrɛ de b'a kɔnɔ hɛrɛ min tɛ c'est à dire fɛn min b'a kɔnɔ a tɛ hɛrɛ lase jamana ma a bɛ hɛrɛ lase zone de ma o de la constitution falenni man d'u ye ani nin constitution banna aw bɛna baara ta cogo ye aw bɛna yɛlɛma ye vite fait nin constitution n'an y'a voté ka ban k'an sɔnna ma Asimi i bɛ min na an b'o la Asimi walahi mais i b'a ye sisan o bɛɛ tagatɔla don vérificateur général an b'i fo k'i waleɲuman dɔn CMDT vérificateur général taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ye a y'a sɔrɔ miliyari 3 ni kɔ de suɲana bɛrɛ t'a jɛ c'est à dire bɛrɛ t'a jɛ miliyari 4 na kɔ mɔgɔ minnu tun b'a ɲɛmɔgɔya la olu bɛɛ bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ u bɛɛ tagatɔ don kaso la aw kan'u bila yen dɛ k'o bɛ ka wari segin dɔɔni a ye t'u bila kaso la k'u ka duw feere k'u muso n'u denw feere i y'a faamuya la aw kan'u bila kaso yɛrɛ la tuguni dɛ a ye tenue don u la walayi ka marifa d'u ma walima k'u bila ka taa foro la a kan ka kɛ o cogo la ka dugukolo belebeleba san ka hectare baden san i y'a faamuya la ka kuru k'a la kuru jamanjan n'o tɛ se ka kogo min ta komi kasobɔnba kogo ninnu ka kɛ o cogo la zone fɛn fɛn mana minɛ k'a bila ka taa o foro kɔnɔ a ka sɛnɛ kɛ i y'a faamuya la ɲɔ ni malo ni kaba min bɛ sɔrɔ o k'a ta k'a di faso ma k'a di fantanw ma mais k'u bila kasobɔnba la u tɛ baara la u bɛ bo kɛ ba la yen nɔ ka tila k'an ka wari dun u ka solution ɲini o ko ninnu na k'o tɛ solution ye kasoladen bɛɛ ka taa sɛnɛ kɛ n kan tɛ mɔgɔ minnu ye 200 suɲɛ dɛ walima mɔgɔ minnu ye 5000 suɲɛ n kan t'olu ma dɛ mɔgɔ minnu ye jamana nafolo détourné centaines de milliards i b'olu bila ka taa sɛnɛ de kɛ o de y'a kɛ cogo ye saraka wulu ala jugu banabagatɔ o bɛ wari suɲɛ hali u t'a dɔn u b'a kɛ min ye ka nafolo suɲɛ hali u yɛrɛ t'a dɔn u b'a dun cogo min na a dɔw bɛ taa bila dingɛ de kɔnɔ u ka foroba minnu b'u bolo u bɛ taa dingɛ sen yen nɔ i y'a faamuya ka bɛɛ ni fa dɔrɔn ka taa yɛlɛma kɔnɔ yen ka bɛɛ ni fa ka taa yɛlɛma kɔnɔ yen nɔ mais bana jugu fura jugu cɛ min bɛ jamana in kɔnɔ ne y'a fɔ n k'a t'aw to yen o maliyɛnw de bɛ ka pressé parce que fɛn dɔw de tun bɛ yen nɔ a tɛ se k'a karaba kɔ u ka constitution min tun dilannen don n'Asimi tun ko k'a b'u kɛlɛ cogo dɔ la o bɛ na dɛ constitution ye nin fɔ dɛ sariya ye nin fɔ dɛ nin ye nin fɔ o de la Asimi bɛ k'a bɛɛ kari ka bɔ yen
constitution kolon den min tun bɛ yen n'a bɛ faveur di zon ma n'a b'a to ni zon tɛ taa kaso la n'a b'a to i y'a faamuya la zon tɛ se ka ɲangi Assimi bɛ k'o de bɛɛ couper ka démonter i y'a faamuya la ka kari-kari ka bila poubelle kɔnɔ wa nin constitution n'an bɛɛ y'a voté waati min na i bɛna baara yɛlɛma cogo ye i bɛna baara kɛ cogo ye sisan nin constitution n'a banna don o don bilahi i bɛna baara kɛ cogo ye sisan parce que constitution tun bɛ ka fɛn caman de bali constitution tun sen dalen bɛ fɛn caman de kan o de la fɛn minnu kan ka falen fɛn minnu kan ka bila poubelle kɔnɔ Assimi siginna dɔrɔn a y'olu bɛɛ bɔ yen accord de défense min tun b'a ni Faransi cɛ i y'a faamuya bala a y'o bɔ fɛn caman de bɛ yɛlɛma fɛn caman de yɛlɛmana constitution kɔnɔ fɛn caman de bɔra yen fɛn caman de bɔra yen ala ka barika don tiɲɛ la wala a bɛ air di yan n t'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ Faransi Zeska mɛtɛ air jumɛn bɛ yen pour que n ka air kana tɛmɛ quoi parce que téléphone filanan n t'a dɔn ɲinana kɔ terrain de kɔnɔ walima ɲinana kɔ n ka so de je sais pas a bɛ air di yan quoi Zeska mɛtɛ k'i fo k'i wale ɲuman dɔn air min bɛ yen i b'a fɔ n ye quoi pour que n ka air kana tɛmɛ voilà n'a y'a sɔrɔ temps bɛ n bolo n bɛ dɔɔni fara kan ni temps tɛ yen nɔ n bɛ vidéo tigɛ quoi Zeska mɛtɛ comme i bɛ kɛnɛ kɔnɔ air jumɛn de bɛ yen i b'i ka téléphone lajɛ ka Faransi air di yan quoi voilà téléphone filanan tɛ ɲɛkɔrɔ quoi à 7h36 ok merci beaucoup Zeska mɛtɛ 7h36 voilà n'a sera 40 ma n b'a jɔ ne balimaw min ye comment s'appelle Chine ni comment s'appelle jamana tɔgɔ Brésil Chine ni Brésil olu fana y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ye accord kɛ kunna sini i y'a faamuya bala k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye Chine ni Brésil ye i y'a faamuya bala jamana fila in o tɛna sanni kɛ ni dolari ye tuguni ni Chinois tun bɛ taa sanni kɛ Brésil o tun bɛ taa sanni kɛ ni dollar de ye ni Brésil bɛ taa sanni kɛ Chine o tun bɛ taa sanni kɛ ni dollar de ye Chine ni Brésil o ye ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn minɛ sanni tɛ kɛ ni dollar ye tuguni ni Chinois bɛ taa sanni kɛ Brésil o bɛ sanni kɛ ni u ka wari de Chinois ka wari o bɛ sanni kɛ n'o de ye Brésil ni Brésilien bɛ taa sanni kɛ Chine o bɛ taa ni Brésil ka wari de ka sanni kɛ Chine c'est à dire que dollar o y'a bila poubelle kɔnɔ o kɔlɔlɔ a ka bon hakili ma de a bɛ kɔlɔlɔ min lase Amérique ma a ka bon hakili ma ni ko dɔ ka su tɛ ko ala tɛ ka dugu cɛ ni ko dɔ tɛ lafiya ala bɛ kungo sigi k'o kungo min b'a to n'i bɛ ɲina i bɛ ka mɔgɔ min juguya Chine ni i y'a faamuya bala Brésil olu ye ɲɔgɔn faamuya bi dollar tɛ dun nin jamana fila la tuguni en tant que dollar tun bɛ ka dun Chine ani Brésil a bɛ tɔnɔ min ladon américains kun a bɛ nafa min lase américains ma a ka bon hakili ma en tant que Chine de bɛ ka taa sanni kɛ ni dollar ye Brésil bɛ ka sanni kɛ ni dollar ye Chine bilahi a bɛ nafa min lase américains ma a ka bon hakili ma Chine ni Brésil k'olu ka hɛrɛ tɛ se américains ma tuguni parce que olu de ye kojugu kunyanfan ye olu de bɛ ka diɲɛ ɲagami olu de bɛ ka diɲɛmaw faga u tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ n'a bɛ ka kɛ nin kɛcogo de la olu ka nafa fɛn fɛn tun bɛ se américains ma u y'a bɛɛ jɔ u ka nafa bɛ se u yɛrɛ de ma ala ka barika don tiɲɛ la wa Seku Fofana ok 40 y a pas de souci n bɛna jɔ sisan voilà n bɛna jɔ sisan voilà o tun ye Brésil ni Chine ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye a ko dolari tɛna dun nin jamana fila la tuguni n'i bɛ sanni kɛ ni Brésilien bɛna taa sanni kɛ Chine o bɛ taa n'u ka wari de Brésil yɛrɛ wari u bɛ taa n'a ye Chine a bɛ dun Chine ni Chinois bɛna taa sanni kɛ Brésil o bɛ taa ni Chine wari ye o bɛ sanni kɛ n'a ye Brésil i y'a faamuya dolari tɛ marché tuguni bana jugu fura jugu don dɛ bilahi Amérique bɛ tagama ka segin ka ŋunumaya mɔgɔw bolo ko puissance t'u la tuguni o Russie de ye première puissance ye Chine ye i y'a faamuya b'a la le plus riche du monde c'est à dire que diɲɛ Chinois ni Russie taara ka ninnu to a mɛnna tellement que Américains ye hasidi den wololenw ye ani Français bilahi c'est à dire que kɔma segin bɛ ka k'o ma kɔ o ye mɔgɔw tɔɲɔli min kɛ ka bin mɔgɔw kan c'est à dire que ko tɛ mɔgɔ ni hɛrɛ fɛ bila ala bɛ ka ko dɔw kan bi a ka bon hakili ma Français essence se ka san Amérique filɛ nin hali nɔnɔmugu tɛ yen nɔnɔmugu susi de bɛ ka nin Amérique ma ka nɔnɔmugu d'u ma nɔnɔmugu a tɛ Amérique a bɛɛ dɛsɛlen don ni ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ Amérique ni Brésil k'olu tɛ dollar dun tuguni i y'a faamuya bala dolari i y'a faamuya bala u y'a bila poubelle kɔnɔ o b'u yɛrɛ ka wari de dun n'u bɛ taa jamana o jamana la u bɛ taa n'u yɛrɛ ka wari de ye i n'a fɔ Poutine y'a kɛ cogo min na ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka Russie essence san i bɛ taa ni Russiw ka wari de ye dollar tɛ dun yen tuguni Chine ni Brésil fana o de kɛ o tɛ dollar dun tuguni a tɛ circuler u ka jamana kɔnɔ tuguni
Voilà, c'était ça. Ka bela djelen fo ka be wali nyuma non tu me fais ka tafu bla ceder mo non ko ko mais c'est pas la peine. Peut-être si nimbe se oluma nyabu siglena waru dobu tega kono ko do 1 million bla kata do e wa kemebla akana ga wadu mare billahi senga be nunu nabi toro be nunu kambi aka bu hakilma nu ya nega ka waru mugunu do ta ka tu signa ka sa 1 million chikana ka sa ni chikana wo de ka sagaw ka war fara nyogon kan tuguni wo de ka nega ka warta mo sikani ka wardi nunu mare ayu to ka sa kasola ye petini min flek kasola sa muganta la bode ne ya foya ras bati di sakoba sa muganta la bo kasola de 20 ans de prison abo de kay na lebe black abo kasola ba so asimi ka fanga bana asimi be retraite la asimi ko la foka ko sigi je ni bo kay kasola ye aya sema ka bla aka mo fona be ka touré doya chugumina do de be ka fara ko ngoka ou comme mo be ka taras bati laze kaso bomba la ka tla ka nu sigi ka ke da baraba ye ras bati ko anga ninke ras bati ko jolen kato ras bati ko minana galonka ras bati ko sariya ma mine nimbe ka ras bati kungo de geleya obe video fenke pour créer touré nya bala wara ba chew ka che itere kana danga ke touré de ni tia na ba bolika o de touré ko jane o tere ya tei touré be faso ka bara de la sariya kanga boli mo min ka touré ba bolika o bɛ ka ture fana nɛni o don o ka lɔgɔcila min bɔra kaso la lɔgɔcila min ko k'ale taara rasa lajɛ depuis o nana y'a faamuya bala ko rasa ko ture ka dossier kana publier ne ma fɔ a ye ko ture de bɛna nɛni sisan ko rasa ko ture de plainte saba don ale kama ture olu de tun bɛ ture ka dossier publier i y'a faamuya bala ture m'o dɔn olu ye ture plainte saba don ne ma fɔ ko ture nɛnitɛla don i ɲɛ t'a la o bɛ ka ture burujaso ni tile o bɛ rasa kunko de gɛlɛya. n'a ye ture nɛni i y'a faamuya bala ɛri kelen arasa bɛ ɛri 5 de kaso sɔrɔ n'a ye ture nɛni 10 secondes arasa bɛ ɛri 10 de kaso sɔrɔ komi sagaw de tɛ miiri a bɛ ka dɔ fara cɛ kungo kan aw tun kan k'aw makun de ka to sariya kɔ kasum ta ponna ka ko bɛ a y'a fɔ aw ye ko a ye to sariya kɔ a ye continuer ka ture nɛni bilahi ni cɛ bɔra kaso la i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya an ɲɛ b'u ka sagaw sigilen na wari dɔ b'u tɛgɛ kɔnɔ ko karisa 1 million bila ka na ko arasa denw ka ekɔli arasa denw ka salimafini arasa denw ka fɛn walahi n'a taara ka wari mɔgɔ yɛrɛ tɛ wari d'a ma tuguni i b'a sɔrɔ u yɛrɛ de taara nin wari ta yɔrɔ dɔ la de ka n'u sigi dɔrɔn pour que u bɛ se ka gosili kɛ cogo min na parce que u degen bɛ nin gosili de la ka wali nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a dun ka wali nafolo ninnu y'anw ka nafolo min dun quoi ninnu ye anw ka wari min dun a ka bon hakili ma nin sɛdɛri in ne bɛ bɔ sɛdɛri kɔnɔ don min na anw ka trésor kɔnɔ bilayi dɔnni de b'a jɛ 3000 euros la u n'a bɛɛ taara k'a bɛɛ ta ka taa di arasa ma anw bɛ bɔ sɛdɛri kɔnɔ don min na ne de tun ye sɛdɛri comité 3 président ye plus de 3000 euros ne ko n bɛ taa wari in labɔ dɔrɔn y'a sɔrɔ u taara ta ka taa di arasa ma dangadenw u ka wari min c'est que mɔgɔ minnu taara o wari sugu labɔ o mɔgɔ minnu fana ka wari tun bɛ ne bolo n y'a wari bloqué n'aw ma nana an ka cotisation ni y'aw ka cotisation d'a ma ala kana hɛrɛ kɛ n ye ni y'aw ka cotisation d'a ma ala kana hɛrɛ kɛ n ye o ye mɔgɔ min tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ ka mɔgɔ min ka wari dun kuncili t'a ban arasa bɛ sa kaso la ye rasbati bɛ sa kaso la ye a bilatɔla tɛ bi a bilatɔla tɛ sini ayiwa mɔgɔ tɛ se ka bɔ kaso la wala n bɛ aw bila yan ni ko i bɛ taa kuma fɛ dɔrɔn ɛri bɛ tɛmɛ parce que Zeska mete bɛ ka sɛbɛn ko 43 minutes wala an b'aw bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ta sini komi bi ye lundi de baara ka ca wala ni bi bɔra la an bɛ se ka temps ta dɔɔni quoi hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Seyidu Sisoko k'i fo k'i waleɲuman dɔn Zeska mete k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo on ensemble ala ka barika don tiɲɛ na ala ka barika don maliden na an bɛɛ jɔlen ka to an bɛɛ ka courage ta mɔgɔ minnu filɛ nin ye ne ka direct kɔnɔ courage min b'olu la a tɛ ne yɛrɛ la ne bɛ video daminɛ dɔrɔn o bɛ don mun de kosɔn faso ko ayiwa hali bi an ka dɔ fara cɛsiri kan ka dɔ fara courage kan o de bɛ mali kan ta ye n'an salira dɔrɔn o b'an ɲɛ ko n'an salira dɔrɔn o bɛ se an na an jɔlen ka to sanga ni waati bɛɛ ka video partager ka commenter ka aimer min seko ye min ye bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fili bɛɛ k'i seko kɛ bɛɛ k'i cɛsiri bilahi hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ i y'a faamuya bala fɛn bɛɛ lajɛlen b'an ka nin cɛsiri kɔfɛ ala t'an labila de wa ala b'an bɛɛ sa mɔgɔ bɛɛ ka ɲumanya ta ka ɲɛsin faso ma ala bɛ hɛrɛ k'i ye bilahi a ka bon hakili ma bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ lafiya wa mali bɛna k'an bɛɛ sago ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu merci beaucoup la famille